Mali kono ani Mali ko ka fɛn sɔgɔlen no Yendi TV la aw ni ɲatuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima nun kɔnɔna la. Jɛtɛwale kɛwa kulu faralen ɲɔgɔn kan Jenim ale ni Filala olu ka minɛnbila yɔrɔ n'u ka kɛlɛminɛnw olu bɛ bila yɔrɔ min na an ka fintigilakaw n'u ka dɛmɛbaw taara bɔ o yɔrɔ dɔ kan Kardiba Gourmara Rus ale kɔrɔn fanfɛla la o yɔrɔ in na an ka fintigilakaw taara sɔrɔ taji caman ka taa fara moto kɛsi ka olu caman de bɛ yɔrɔ in na min ye ni jɛtɛwale kɛba nun tɛ u bɛ minnu ta ko u ka barajugu kɛ ni a ye an ka fintigilakaw sɔrɔla ka tawuli ni yɔrɔ kofɔlen na ka a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a sen fɛ jɛtɛwale kɛba caman fana bɔnna u ni na nka dɔw sera ka boli ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra juillet kalo tile 18 na san 2026. Halibi ametoni an ka fintigilakaw ye jamana lakanali ni a lakɔlɔsili baaraw okumu kɔnɔna la an ka fintigilakaw ale n'u dɛmɛbaw u ye bunteni caman ta ka ɲɛsin jatigɛwale kɛbaw ma juillet kalo tile 19 na san 2026 an ka marabolo caman kɔnɔna la i n'a fɔ DJ ni ale ni kwa buru min kɛra sababu ye ka tiɲɛniba don ni jatigɛwale kɛba ninnu kan u ka minɛn minnu bɛ yen nɔ ka olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a sen fɛ juillet kalo tile 18 an ka fintigilakaw kun ye bunteni dɔ ta ka ɲɛsin jatigɛwale kɛbaw ma Kajana Buguni mara kɔnɔna la minnu sera ka tila o senfɛ u taara olu ye Sama ale dugu kɛrɛfɛla la n'o o bɛ Sikaso mara kɔnɔna la an ka fintigilakaw ye tigɛ kɛ olu fana na ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na an ka kɛlɛcɛw ka ɲɛmaaba ka fɔ la ko ni wale minnu kɛlen filɛ an ka fintigilakaw fɛ walasa ka se ka a jaabi bakurubaw dɔ k'a dɔn cɛni hakɛya min donna juguw kunna ko o baaraw bɛ sen na. Bankoni Jalakɔrɔ jigi Safo Dabani ale ni Nɔsɔnbugu olu siraw dilanni o la o daminɛna ko kura an ka taamako ale ni bolimafɛnko minisiri min n'a tun bilasiralen don dugukolo minisiri fɛ ale ni minisiri min bɛ an ka fintigilakaw ani kɛlɛcɛkɔrɔ o minisiri so kɛrɛfɛla la min bɛ a tan ka segin na a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ olu y'u senfa sibiridon na juillet kalo tile 18 san 2026 ka taa o ɲɛda ni siraba dilan ninnu kan k'a lajɛ baaraw taabolo bɛ togo min na ko ni baara ninnu nana kuncɛ wagati min na ni sira ninnu bana dilanna a bɛna kɛ sababu ye ka se ka tan ka segin ko o nɔgɔya maaw ma ni k'i minnu kofɔlen filɛ ni olu lasɔrɔli o bɛna nɔgɔya jamana kɔnɔdenw ma ani ka fara o kan mobiliba minnu bɛ yen nɔ olu fana bɛna boli yɔrɔ ɲɛnamaw sɔrɔ. San laban kimɛni min bɛ yen n'o ye BT santé n'o o ye maa minnu bɛ ka BT kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya domaine kɔnɔna la olu ka o kimɛniw daminɛna tɛnɛndon in na juillet kalo tile 20 san 2026 an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ni wagati kofɔlen na ni kalanden ninnu bɛna na ni BT in kɛ bolofara damadɔ kɔnɔna la kɛnɛya ko hukumu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la denw ale ni denbaw olu ka kɛnɛya sabatili ka taa fara o ka foroba kɛnɛya laboratoire ale ni pharmacie u bɛna kimɛni kɛ ni bolofara ninnu de kɔnɔna la ni kimɛniw bɛ to senna fo ka taa se juillet kalo tile 24 ma san 2026 ɲinan sa in kɔnɔna la bakurubaya la kalanden ba 9,840 olu de bɛ ka ni kimɛni ninnu kɛ o min na musolaka 7,297 olu b'a la. Ninnu de tun ye an ka bi kunnafoni sen telimanw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ni wagati na Yendi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni sen teliman wɛrɛw kɛnɛ kan.